Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale konko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi jumai me kalo kile mugan ani kele san 2021 aw munun ba filɛ sanga na ka wagati an ka bololo kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali ko kana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la an ka hamina ko na an ka jɔrɔna ko ye fɛn min o de sanga na ka wagati ka kunnafoni jɛlen ɲini ni ngana o da aw kulo kan aw tun sigilen bɛ ka kunnafoni ma kɔnɔ ni ye o sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Kunnafoni damnela bisa M5 RFP ɲɛma olu tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma kunu alamisa mais kalo tile 20 san 2021 a kɛla kunnafonidilaw olu ka soba o kɔnɔna la M5 RFP ɲɛma maaw olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna bɔli kɛ juin k'u bɛna bɔli kɛ ka taa kare kɔnɔnaw la juin kalo 4 nata in na o de la u y'a laɲini u ka maakɔrɔw fɛ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ jɛ ka nin bɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuri pomme de terre kilo ale kun bɛ ka feere kalo tɛmɛnen na sefa wari dɔrɔmɛ 40 ka taa se sefa wari dɔrɔmɛ 50 ma nka an bɛ don min na i n'a fɔ bisa kilo bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 60 ka taa se sefa wari dɔrɔmɛ 80 ma fɛn min ye poivron ye sa ale boîte o kun bɛ ka feere sefa wari 140 nka nin wagati in na sa ale bɛ ka feere sefa wari 200 o de la jagokɛlaw olu ka fɔla sa ko n'i y'a ye ko ninnu sɔngɔ yɛlɛna ko jagofɛn o de bɛ ka dɔgɔya sugu kɔnɔnaw la. Ni wagati na an ka kasobo la kɔlɔsiba olu fara bɛna tile 10 baara bila ni ka o kɛ ni kuma in fɔra u ka syndicat ɲɛma fɛ sa n'o ye Dawuda Konate ale ka fɔla k'u ka tile 10 baara bila in kɔnɔna la kasoden tɛna don kasobon kɔnɔna la wa kasoden fana ka kiri ko o tɛna kɛ fo ka taga olu ka tile 10 baara bila in ni ka o ban. Gaw maa 16 olu bɔnɛna u nina maa caman fana olu jogina ka sababuya kɛ u ka bolimafɛn de tɛmɛtɔ la o yɛlɛna mugujugu kan min ni a pɛrɛnna n'u ka bolimafɛn a kɛra arabado mais kalo tile 19 san 2021 na sa bolimafɛn ale tun bɛ ka bɔ Gawo ni ka i kunda Tilita ale sugu kɔnɔna o de kan sa maa minnu bɛ nɔ ni olu kɔni tɛna u ka janaja o kɛra kunu sɔgɔmada. Amita ko kan kibaru la Centrafricaw ka jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana bɛ coronavirus ko gɛlɛya la ni wagati na coronavirus mɛrɛ ni a nako kura o kɔni bɛ ka dadigi kɛ u ka jamana la kabini san 2020 ni coronavirus yira u ka jamana o kɔnɔna la a nako in na sa ale kɔni bɛ kana ye maa 20 wɛrɛ olu de la ka tɛmɛ ni san 2020 kɔnɔna ye o de la sa u ka lapitaniso bɛ nɔ ne o ye Bangi lapitaniso u ka ministre ɲɛma n'o ye Firimɛ Gerebada ale kɔni ye coronavirus boloci baraw ni ka daminɛ ale fɔlɔ la ni o ye AstraZeneca ye ministri ale y'a yira k'a fɔ k'a b'a laɲini jamanadenw fɛ bɛɛ ka bɔ ka taa i boloci walasa coronavirus dan bɛ se ka sigi ale la u ka jamana kɔnɔna la. Malawikaw fɛ yen wagati min na jamana tɔ olu bɛ ka u ka boloci ni ka o teliya Malawikaw ka jamana o kɔnɔna la sa olu kɔni ye u ka coronavirus fura n'o ye AstraZeneca ye sa a ba 19 ni ka o de lafili arabado ka sababuya kɛ a fura ninnu ko datugulan kun tɛ u la o de kɛra sababu sa ni ka fura ninnu ka o tiɲɛ.
Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizigɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'Ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛ don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma